يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما سار ماني فوكا أبركادا هلم من صنعني كبدويا إيرانا كولا دنيا كفو أبي كوكا جم كفلني واتينا جم كميني تغوكم تلنيتا كنوبو ماليكونو ماليكوكا كتاسي جين فانتو بيلا جلما أبي كروتو كان واتي كفلين كونو jamukan yɛrɛ tɔgɔ ko faso jɔ kɛnɛ ka wulikajɔw ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to anw ka jamana a bɛ se ka tintin sɔrɔ cogo min na o bɛ kɛ ni wulikajɔ ye ka ɲɛsin anw ka jamana a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya ko ta bunakun kan kalanko ta bunakun kan ka taa se politiki ko ta fɛɛrɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen n'a ɲɔgɔnna wele bɛ bila u ma a ma kofɔlenw ma u ka se ka na ni jamukan in kɛnɛ kan ani u ka se ka barosigi kɛ n'i y'a mɛn bamananw ko ten tɔ i ɲɔgɔnna gɔngɔn durutɔla tɛ a y'a sɔrɔ tɔrɔn fila bɛ dugu ma la santé avant tout n'o ye tubabukan ye kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ ala ka kɛnɛya sabati an n'aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna yɔrɔ ka to ka dɔgɔtɔrɔw wele ka na o ye tuma ni tuma ye an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kan bi bana min bɛ yen nɔ ni ale kɛn bɛ ka digi kɛ walima kɛn bɛ ka degun lase an balakaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ nanzarakan na a bɛ fɔ ale de ma ko cancer du sein. Cancer du sein o ye sin ta bana ye ni bamanankan na dɔw k'a ma kurujugu dɔw yɛrɛ f'a ma bamanankan yɛrɛ fɔcogo dɔw la ko bon a ma kɛ fɛn fɛn dɔgɔtɔrɔw welela an fɛ bi min b'a to an n'u ka se ka barosigi kɛ nin kan maa welelen ale ye dɔgɔtɔrɔ ye Mahamadu Kulubali ye furakɛlikɛla ye min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma hôpital du Ponget ale bɛ baara kɛ yen nɔ o togoya kelen na a bɛ fɔ bana min ma ko cancer o ɲɛdɔnba don walima o yɛrɛ ka se ka opérer o fana maa don min ka kalan yɛrɛ fanba bolilaw kan an ye a wele ka na bi min b'a to an n'a ka se ka na masala yɛrɛ boli nin n'a ɲɔgɔnna kisaw yɛrɛ kan cancer yɛrɛ ye mun ye walima cancer du sein yɛrɛ ye mun ye a bɛ dɔn cogo di musolakaw yɛrɛ la wa n'a dɔnna kunbɛ cogo jumɛn b'a la walima wulikajɔ jumɛn kan ka bila sen kan ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye min bɛna jaabi an ka masala kɔnɔna na bi nka yɔni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di dɔgɔtɔrɔ Mahamadu Kulubali ma a ka foli kɛ ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na karamɔgɔkɛ salamu aleykum. Waleykum salam tahala wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di. Baasi t'u la. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma. Alhamdulillah n ka foli bɛ se teleɲɛta ɲɛmɔgɔw ma a n'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen tabarikala k'aw fo aw ye opportunité min d'an ma an ka se ka na kuma ni bana in kan an b'o foli k'aw yɛrɛ yɔrɔ o foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw ye tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo bari an b'a dɔn kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka kursu ka ca kosɛbɛ wa banabaatɔw bɛ sigi ka aw kɔnɔ nka an ye wele bila i ma i ka na an ka plateau sanfɛ bi i ka se ka na kuma bana kan n'a bɛ fɔ o ma ko cancer du sein an filɛ a waati la bari kalo min bɛ ta diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ma an filɛ o kalo kɔnɔna na nansaraw b'a fɔ kalo ma mois d'octobre o de kama an ye wele bila i ma wa i ka ci bɛɛ bila ka se ka na an ka wele jaabi an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɛrɛ yɔrɔ ka fɔ ko i Kulubali ayiwa Mahamadu Kulubali ɲininkali fɔlɔ ni maa ko cancer nansarakan don bana min don i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la wa cancer yɛrɛ ye mun ye. Alhamdulillah o question diyara n ye bon yanni n bɛ question in répond n bi tâche bila kɛ mɔgɔw ma bana in ye mɔgɔ minnu sɔrɔ directement ou indirectement a kɛra minnu sata ye a bɛ minnu nana angoisse b'u kan ka dɔgɔtɔrɔw fo minnu b'a furakɛli la parce que a furakɛli ma nɔgɔn wala an ka foli bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma. K'a yira fana k'a fɔ ko nin kalo in ye kalo kɛrɛnkɛrɛnlen ye cancer du sein kɛlɛli kalo don
donc activité bi tɛmɛ ni sensibilisation ye ni conférence ye ani campagne de dépistage musow ka bɔ ka taa u dépister ni kalo in na kosɛbɛ a kan ka kɛ kalo bɛɛ mais ni kalo in kɛrɛnkɛrɛnlen don a kama donc pour que ka na k'i kɛ question jaabi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Mali la an b'a fɔ ko bon mais tiɲɛ yɛrɛ la bon in n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛ na ni kuma caman y'a la parce que kɔsɛbɛ ni laadala furakɛlibɔlaw ye lajɛ dɔ kɛ olu yɛrɛ ma se ka bɛn cancer yɛrɛ kɔrɔ kan réellement bamanankan na parce que n'u ko bon an b'a faamu k'a fɔ ko i b'a fɔ mɔgɔ de y'i bon mɔgɔ min y'i bon kɔrɔtɛ la voilà en tout cas ko dɔ de nɔ don mais en réalité cancer du sein t'o ye cancer du sein ye bana ye bana min ni a base bi an yɛrɛ ka cellule la adamadenya constitué non ni cellule de donc sin na cellule dɔw de bɛ yen nɔ sin cellule minnu bɛ sin développer olu cellule de bɛ tila ka pour une raison ou autre olu bi bayɛlɛma donc n'o bayɛlɛmana donc u ka processus normal u t'o suivre bilen u ye sira wɛrɛ ta donc o de bɛna wolo cancer la o de bɛ kɛ kuru ye sin na donc cancer kɔni bana de don min bɛ taamasiyɛn ni kuru ye le plus souvent kuru bɛ bɔ sin na donc ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la kuru in bɛ bonya a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ to sin na a bɛ kɔlɔlɔ lase fari fan wɛrɛ fɛ a bɛ se ka se biyɛn ma a bɛ se ka se fugonfugon ma a bɛ se ka se kunkolo ma donc ni solution ma sɔrɔ a la a bɛ k'a tigi sata ye donc ni ko an ka cancer yɛrɛ fɔ en grosso modo cancer du sein an bɛ se k'a fɔ nin fɔcogo la ayiwa nka ni sin ko fɔ dɔrɔn o ye musolakaw dɔrɔn donc nin ye muso bana ye dɛ muso bana don mais muso a tɛ muso dɔrɔn minɛ voilà n'i y'a ta kɛmɛ sarada a bɛ muso ta ye 98 ani dɔɔnin mais a bɛ se ka cɛw fana sɔrɔ bon a bɛ manifester muso la cogo min na a bɛ manifester cɛ fana na o cogo kelen na mais muso de ta ka ca la kosɛbɛ voilà ayiwa o b'a jira k'a fɔ bi jɛmukan ye a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an balimamuso ani an balakaw yɔrɔ kosɛbɛ an b'a jigiya k'a fɔ u caman sigilen bɛ Jawaranin kɔrɔ nin waati in na fɛn min ye cancer du sein ye n'o ye kuru ye min bɛ bɔ an balakaw sin na n'a bɛ se ka degun lase u ma u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na bi masala fanba bɛ ka boli o kan nka Docteur Mamadu Kulubali ni sɔrɔcogoya e bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna wa nin bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na i bɛ se k'a sɔrɔ i mansa de fɛ wa walima ɲɛnamaya yɛrɛ la i bɛ se ka garisɛgɛ bɛ se ka don a la yan bana yɛlɛmata don a ko bɛ cogo di alhamdulillah o question diyara n ye donc bana in ale ni bana tɔw tɛ kelen cancer du sein k'a fɔ bana tɔw la k'an b'a fɔ a kun de ye nin ye an b'a fɔ k'a cause nin ye mais cancer en général cancer causé médecin tɛ kuma ten ko la cause du cancer mais an b'a fɔ de ko les facteurs de risque parce que i tɛ se k'a fɔ ko o tɛ faratila ko minnu bɛ se k'a to n'a bɛ sɔrɔ wa voilà a tɛ se k'a fɔ ko nin fɛn kelen de y'a kun yɛrɛ ye min y'a bila adamaden na mais dancogow bɛ yen nɔ kɛcogo bɛ yen kɛwalew bɛ yen an ka dumuni kɛcogo la i yɛrɛ kɛcogo la ani hali i sɔrɔ cogo la donc taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ n'olu yera an b'a fɔ ko facteur de risque donc n'o yera mɔgɔ minnu na jateminɛ y'a jira k'a fɔ o tigilamɔgɔ a bɛ se ka cancer du sein kɛ voilà donc c'est pourquoi an t'a fɔ ko cause don mais an b'a fɔ ko facteur de risque de don maintenant o facteur de risque ninnu n'i y'a jateminɛ i b'a ye a tilalen don tilayɔrɔ fila ye facteur de risque dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ olu ma ko endogène olu tɛ se ka yɛlɛma donc o facteur ninnu na yɛlɛma k'a fɔ ko an bɛna fɛɛrɛ dɔ de sɔrɔ k'a fɔ k'an b'o yɛlɛma pour que cancer kana an sɔrɔ o tɛ se ka kɛ donc o dɔ ye dancogo ye adamaden yɛrɛ dancogo gène de bɛ adamaden na min bɛ an ka information bɛɛ kɛ organisme yɛrɛ la dilancogo y'o ye o gène ninnu na i b'a sɔrɔ gène dɔw bɛ yen nɔ n'olu yera i ka génétique la la condition génétique gène dɔw bɛ yen n'olu yera an b'a fɔ ko mutation génétique donc n'i n'o dara donc a jatew y'a jira k'a fɔ ko o tigilamɔgɔw u bɛ se ka cancer du sein kɛ n'an ko la ko la mutation des gènes BRCA1
BRCAD. Donc n'o jateminɛna muso min na an b'a fɔ k'u bɛ cancer du sein kɛ wajibi la mais u bɛ se k'a kɛ jateminɛ k'a fɔ ko 50 à 80% ne ni kɔni mutation génétique yera muso min na o ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ se ka cancer du sein kɛ dans 50 à 80%. Donc o dancogo mɔgɔ tɛ se k'o yɛlɛma. Maintenant facteur de risque min dɔ wɛrɛ bɛ yen n'a tɛ se ka yɛlɛma o b'a sɔrɔ an ka kuru bɛ se ka bɔ musow sin na o b'a sɔrɔ hali npogotigininw i b'a sɔrɔ kuru bɛ bɔ dɔw sin na n'i ye kuru in i b'a fɔ ko kuru jugu tɛ mais n'i ye kuru in ta ka taa analyser i b'a sɔrɔ cellule dɔw b'a la minnu a ma kɛ cancer ye mais u cogoyaw yɛlɛmana donc an b'a fɔ ko les mastopathies bénignes avec atypie. Donc o bɛ muso minnu na olu bɛ se ka cancer du sein sɔrɔ. Ni cancer du sein yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ an ko cellule bana de don bon cellule ninnu fana bɛ influencer ni hormone dɔw de n'an ko oestrogène. Donc adamaden dɔw fana dacogo la hormone in ka ca l'hyperostrogénie o hormone in ka ca u joli la donc o y'u dancogo de donc o bɛ se k'a to olu bɛ se ka cancer du sein kɛ. Donc ni saba min fɔlen filɛ nin ninnu tɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma cogo tɛ ninnu na donc c'est pourquoi an b'a fɔ k'olu ye facteur de risque endogène ye les facteurs de risque non modifiables. Voilà facteur min bɛ yen n'o bɛ se ka yɛlɛma donc n bɛna n da don o de la sisan donc an ko ko hormone bɛ se ka influencer maintenant pour que o oestrogène nin pour que ale kana se ka to joli la kuma bɛɛ a cayalen kana to joli la kuma bɛɛ donc o fɛɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ donc a yirala k'a fɔ muso minnu ni u ka laada ye ka kɔn san 13 ye n'an ko ménage précoce ou bien minnu ka laada bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma tigɛ n'an ko ménopause tardive c'est-à-dire muso minnu bɛ se ka san 55 sɔrɔ k'a sɔrɔ koli ma tigɛ san 50 ka taa san 55 san 55 voilà k'a sɔrɔ koli ma tigɛ donc o temps kɔnɔna na i b'a sɔrɔ oestrogène ale bɛ to ka baara kɛ kuma bɛɛ a bɛ to ka baara kɛ kuma bɛɛ donc o oestrogène ni ale dun bɛ se ka cellule influencer donc a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ o hukumu kɔnɔ olu bɛ se ka cancer du sein kɛ. Donc c'est pourquoi n'i y'a o b'a fɔ ko mɔgɔ minnu ma den sɔrɔ ko o bɛ se ka kɛ cancer du sein sababu dɔ ye parce que a bɛɛ bɛ expliquer ni nin hormone ko in de parce que kɔnɔmaya kɔnɔna na hormone min bɛ yen n'ale bɛ cellule influencer o hormone in bɛ bloquer kɔnɔmaya kɔnɔna na hali den ni muso bɛ sin di den ma o hormone in toujours a bloquer don donc o de la tant n'ale bloquer don kɔnɔmaya de b'a bloquer donc o de la fɔ ni muso minnu ye den sɔrɔ aw b'u protéger contre les cancers du sein. Muso minnu bɛ bange kɛ olu garisɛgɛ ka dɔgɔ cancer du sein sɔrɔli la et puis plus i ka kɔnɔmaya bɛ caya plus i bɛ protéger. Voilà ni e ye kɔnɔmaya kɛ kɔnɔmaya ye kalo 9 ye après i ye sin di den ma kalo san 2 donc ça veut dire e bɛ san 3 de kɛ e protégelen don e latangalen don donc ni e ye den kelen ko la ka fila ko la ka saba ko la i b'a ye e ka protection bɛ bonya donc c'est pourquoi donc muso minnu ma den sɔrɔ a fɔ k'u garisɛgɛ ka teli ka cancer du sein parce que exposé hormone na. Nka dɔgɔtɔrɔ Mamadu Kulubali siko bɛ cancer la wa npogotigininw de b'a sɔrɔ walima muso minnu bɛ camancɛ la walima musokɔrɔbaw yɛrɛ bɛ se ka cancer sɔrɔ cancer du sein min ye sin kuru ka bɔ sin na tantɔ cogo la. Oui cancer du sein farajɛla olu fɛ yen a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de la. Mɔgɔkɔrɔbaw a bɛ musokɔrɔbaw de sɔrɔ ka caya a bɛ se ka npogotigininw sɔrɔ mais jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko l'âge moyen la moyenne d'âge a bɛ 63 à 65 ans mais an ka jate an ka contexte kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ anw ta bɛ denmisɛnninw de sɔrɔ kosɛbɛ ni anw ta k'a jateminɛ étude dɔ y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ san 30 ka taa san 40-45 olu de ka ca cancer du sein na o groupe in de ka ca cancer du sein na sinon a bɛ hali san 20 hali san 21 olu dɔw yɛrɛ cancer du sein b'u la k'a sɔrɔ hali dɔw ma bange daminɛ k'a sɔrɔ u ma bange daminɛ k'a sɔrɔ den t'u bolo yɛrɛ voilà o cas bɛ yen nɔ c'est pourquoi an ko i dancogo la an y'o fɔ sanfɛla la ko i dacogo la donc facteur dɔw bɛ yen nɔ n'olu b'i la i bɛ se ka cancer du sein kɛ c'est pourquoi n'an y'a ye ni cancer du sein yɛrɛ ye npogotiginin minɛ denmisɛnnin minɛ an bɛ se k'a fɔ
est-ce que a t'a dancogo de la voilà. Ayiwa dɔgɔtɔrɔ Mamadu Kulibali ninnu bɛɛ lajɛlen tamasiyɛnw dɔɔnin kɔfɛ ka cancer dɔn ka a tamasiyɛnw dɔn lamaga jumɛn kan ka bila sen kan dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fɛ walima dɔgɔtɔrɔ bɛ lamaga jumɛn bila sen kan walasa ka se ka fɛɛrɛ da nin ko in bɛɛ lajɛlen na a dɔɔnin kɔfɛ. Bon, yani ka taille aux questions là, mais profiter dron ka facteur to fo rapidement. Maintenant facteur de risque nous an hormone ta fo, mais alle muso mun ka bon, na obésité. Ayra la ka fo ni ka bon, o ese ka facteur de risque. Am te ka fo tel américain ga bana sa. Voilà. L'américain bana ka ba muso do be bonya kosbe kosbe. Voilà. Wala fe no, muso belelo wan fe. Ayra la ka fo muso mun ka bon, nu ka tama mancha. Voilà. Sédentarité ou quand seulement ka bon et pour mouvement machin ayra la ka foko olu be se ka cancer de sein et puis même alcool fana muso munu mi alcool mi o machin bon on va foka machin ak flo la comme foka machin fait mais c'est ça je pense que on doit revoir voilà o fana ko fait muso munu mi cigarette mi mais ya mi fana mi yera ma fa kan sinsi mi ka ko so al munu ti cigarette mi nu chew bi cigarette mi ou be o kra fa mo bi cigarette mi na ko le tabagisme passif. Donc muso minnu bɛ yen n'u kɛrɛfɛ la ni cigarette sisi b'u sɔrɔ o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye o kan ka se ka wolo cancer du sein na. Muso hali ni tɛ cigarette min nka ni cɛ b'a min walima i denkɛ b'a min i kɛrɛfɛ o kɔlɔlɔ bɛ se ka cancer du sein lase ma. Voilà n'o mɛnna sen na ka se san 5 ma i exposé len don cigarette sisi kan a bɛ se ka wolo cancer du sein na. Facteur wɛrɛw bɛ yen nɔ an da ma se a bɛɛ ma mais an ye kumabaw fɔ. Alhamdulillah. Voilà. Ayiwa dɔgɔtɔrɔ kelen ka nin bɛɛ dɔn kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ mun bila sen kan min b'a to a tigilama dɛmɛ na se magoya na se ka ta k'a sɛgɛrɛ. Alhamdulillah o question diyara an ye parce que cancer du sein yɛrɛ a bɛ dɔn cogo di a dɔn cogow bɛ yen dɔn cogo généralement saba de jate ka kɛnɛ kosɛbɛ cancer du sein i b'a sɔrɔ bana de bɛ manifester a tigi la a bɛ se ka kɛ kuru ye a bɛ se ka kɛ joli ye a bɛ se ka kɛ sin yɛrɛ cogoya bɛ yɛlɛma donc an b'a fɔ ma il y a déjà bana tamasiyɛnw yera ka ban donc o tigilamɔgɔ bɛ na ka na lajɛli kɛ o y'a dɔn cogo dɔ ye dɔn cogo wɛrɛ bɛ yen nɔ a bɔn bana in sin an ye nin sin minnu fɔ olu bɛɛ yera a tigi la mais a ma na dɔgɔtɔrɔso la f'a nana compliquer an dun y'a fɔ ko cancer ye bana a bɛ se ka bɔ sin na ka taa sigi farikolo fan wɛrɛ fɛ n'a nana sigi fogofogo la a bɛna to ji bɛ don fogofogo la f'a tigilamɔgɔ tɛ fiɲɛ sɔrɔ u b'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko k'a ta la ka fiɲɛ sɔrɔ mais ni i b'a sɔrɔ cancer du sein de y'a kun ye donc o ye complication dɔ ye ou bien i b'a sɔrɔ bana nana don biyɛn na ou bien a nana don kunkolo la f'a tigi ka cogoya yɛlɛmana a kuma dɔ la a tɛ bɔ a yɛrɛ kalama o b'a ta o bɛna sɔrɔ cancer du sein de y'a kun ye o ye a complication ye mais min yɛrɛ ka fisa n'a bɛɛ ye o de ye i ka a sɛgɛsɛgɛ i yɛrɛ la ka na ou bien ka na dɔgɔtɔrɔ k'a sɛgɛsɛgɛ n'an ko ko découverte fortuite o b'a sɔrɔ i kɛtɔla ka sin lajɛ i y'a sɔrɔ kurunin b'a la ou bien i taara dɔgɔtɔrɔso la bon ne yɛrɛ kɔni ne nana n b'a fɛ ka n sin lajɛ donc olu sen fɛ n'a dɔnna i b'a sɔrɔ a ma dɔn bana ma na ne ye dɔgɔtɔrɔso la e de nana ni bana ye dɔgɔtɔrɔso la o furakɛ ka di donc i ka pour que k'i ka question jaabi donc n'a dɔnna mun de bɛ kɛ donc n'a dɔnna dɔgɔtɔrɔ démarches de bɛ yen nɔ an b'a fɔ ko la démarche diagnostique donc dɔgɔtɔrɔ bɛna taamabolo de daminɛ sisan pour que ka taa olu bana yɛrɛ sɛbɛntiyali la voilà donc o fɔlɔ ye dɔgɔtɔrɔ bi a b'i lajɛ fɔlɔ donc an ye taamasiyɛn minnu fɔ a b'a lajɛ est ce que sin yɛrɛ yeli yɛrɛ dɔrɔn na est ce que sin a cogoya yɛlɛmana wa parce que cancer du sein a bɛ se ka kɛ a bɛ kuru bila sin na a dɔw la kuru bɛ bonya fo hali n'i ma maga a la i bɛ kuru in ye i yɛrɛ b'a ye dɔrɔn i b'a dɔn ko kuru bɛ nin sin na a dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ joli de b'a la kuru in bonyana fo ka na kɛ joli ye donc i yɛrɛ b'a ye hali n'i ma maga a la a yɛlɛnna dɔrɔn i bɛ sɔmi donc a bɛ se ka kɛ fana i b'a sɔrɔ sin yɛrɛ cogoya de yɛlɛmana sin golo cogoya i b'a fɔ lemuru fara bɛ cogo min na sin golo bɛ kɛ ten k'a kɛ i b'a fɔ a sɔgɔsɔgɔlen don n'an ko ko phénomène de peau d'orange i b'a sɔrɔ i bɛ sin ye dɔrɔn i b'a ye a wolo sɔgɔsɔgɔlen don a aspect changera ou bien i bɛ sin ye i b'a sɔrɔ a nunkuni o jiginna a kɔnɔ n'an ko ombilication donc o ye taamasiyɛnw ye dɔgɔtɔrɔ b'olu ɲini a jɔlen dɔrɔn ka muso lajɛ a b'olu lajɛ donc o kɔfɛ a bɛ maga sin na et puis pour que ka sin fana examiner sin ni hali sin min man kɛnɛ bana tɛ min na o fana bɛ lajɛ parce que i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen nɔ
a bɛ se ka bana fitinin b'o la mais ale yɛrɛ t'o kalama donc dɔgɔtɔrɔ bɛ sin lajɛ kuru in cogoya a kɛra siri sugu bɛ yen an ka dɔgɔtɔrɔya dɔnni yɛrɛ la donc i b'olu bɛɛ de ɲini o examen kɔnɔ o senfɛ examen yɛrɛ dɔrɔn kama a dɔnniya bɛ mɔgɔ min na déjà i bɛ taamasiyɛnw sɔmiw bɛ na i la k'a fɔ ne ye ni kuru in yɛrɛ ye tan cogo min siganan bɛ nin na voilà donc n'i ye sin lajɛ kamakɔrɔla bɛ lajɛ donc o kɔfɛ démarche wɛrɛw bɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ ka taa arajow kɛ voilà arajow bɛ kɛ voilà ka larawulili kɛ voilà ka dɔn bana yɛrɛ bɛ cogoya min bana yɛrɛ bɛ cogoya min voilà ka sin arajo kɛ fɔlɔ o ye sin arajo ye donc n'o kɛra an b'a fɔ ko o arajo tɔgɔ ye mammographie ani échographie hali o mammographie n'o échographie pour que a ka di fo dɔnniya dɔw de b'o kɔnɔ fana kɔnɔ donc a ti kɛ dɔrɔn ni muso min nana ko kuru b'a sin na k'an ka mammographie de an bɛ to ka min ye kuma dɔw la i b'a sɔrɔ a kɛcogoya wɛrɛw b'a la donc ni arajo in kɛra arajo in yɛrɛ ni lajɛli mana fara ɲɔgɔn kan parce que arajo in na ale bɛ tila ka classification de di k'a fɔ an ye kuru min ye sin na bon classification bɛ olu dɔnnen don a bɛ nin classe in de la n'a arajo ko k'a bɛ nin classe in na donc an yɛrɛ ka faamuyali la an b'a dɔn an bɛ siga est ce que nin bɛ se ka kɛ cancer ye ou a tɛ se ka kɛ cancer ye radiologue ka classification fɛ dɔrɔn i b'o faamuya donc ni i ye arajo lajɛli kɛ i ye arajo kɛ maintenant a tɔ bɛ to mun de ye sisan kuru bɛ yen e y'a ye arajo y'a ye mais kuru in an t'a nature dɔn parce que kuru bɛɛ fana tɛ cancer ye i y'a faamu kuru dɔw bɛ yen kuru bɛɛ tɛ kɛ cancer ye kuru bɛɛ tɛ cancer ye sinna kuru bɛɛ tɛ cancer ye sinna kuru bɛɛ fana tɛ cancer ye fo k'o yɔrɔnin fana fɔ parce que kuru bɛ se ka bɔ sin na k'a sɔrɔ cancer tɛ donc cancer bi dɔn cogo di fo ka kuru in bu dɔɔnin ta n'an b'a fɔ o ma ko biopsie voilà donc o biopsie kuru in bu dɔɔnin bɛ ta ka taa sɛgɛsɛgɛ donc o yɔrɔ la min fɔ nin yɔrɔ la fana k'a fɔ parce que an bɛ kɛwalew dɔw fana ye ni kuru yera dɔrɔn dɔw b'a fɔ k'an k'a opérer alors que a kan ka dɔ fɔlɔ kuru ye suguya jumɛn ye donc ni kuru in bu dɔ tara ka taa bila laboratoire la donc n'o jaabi bɔra o de bɛ na cancer sɛbɛntiya cancer don cancer tɛ a kuma bɛ ban yen de voilà ayiwa nka dɔgɔtɔrɔ ka bamananw ko bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ ye nka ni kunbɛli cogow la fɛɛrɛ b'olu la wa a bɛ se ninnu bɛɛ la a bɛ se ka kunbɛn wa bon oui a bɛ se ka kunbɛn mais yan'a ka kunbɛn an bɛ a furakɛli fɔ fɔlɔ voilà yan'a ka kunbɛn a bɛ furakɛli bɛ kɛ parce que n'an ko bana yera bana yelen kɔfɛ donc arajo wɛrɛw bɛ kɛ comme an y'a fɔ bana in bɛ se ka bɔ sin na ka sigi farikolo fan wɛrɛw fɛ a bɛ se ka na sigi fogofogo la a bɛ se ka na sigi biyɛn na a bɛ se ka sigi kunkolo la donc f'i ka jateminɛ de kɛ o bɛɛ kan ka arajo fana kɛ arajo wɛrɛw fana bɛ kɛ n'an ko scanner donc o arajo bɛ kɛ ka bana in taamasiyɛnw ɲini farikolo fan wɛrɛw fɛ donc k'a dɔn fɔlɔ bana yɛrɛ bi stade jumɛn de la parce que furakɛli bɛ kɛ ni stade de ye bana bɛ kunnamana min na a kunnamana bɛ min na voilà donc n'o dɔnna a ma taa ɲɛ wa voilà ka se nin hakɛ ma wa a ma se nin hakɛ ma voilà parce que banabaatɔ ka question ye de a docteur est ce que a ka jugu wa a sera yɔrɔ jumɛn hali accompagnant fana ka question y'o de donc n'olu ɲɛna n'o sɛgɛsɛgɛra k'o dɔn donc dɔgɔtɔrɔ dɔnniya kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka bana in classer sisan o classew bɛ ɲɔgɔn ye k'a daminɛ stade 1 na ka taa stade 4 la donc nin fɛn ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ donc an bɛ sɔrɔ ka banabaatɔ ka bana classer kɔnɔna na maintenant ni classe dɔnna furakɛli bɛ dɔn ayiwa ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn mankutu kɛnɛ ka sɔɔni an bɛ segin ka na fɛn min ye wulikajɔw ye mun kan ka bila sen kan ka bana yɛrɛ kunbɛn bana kana se k'i sɔrɔ yanni olu fɛɛrɛw bɛ se ka bila sen kan cogo min na nka ni ala sɔnna ma sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔfɛ an bɛ segin ka na kɛnɛ a kɛra cogo di baramuso ye susuli kɛ tuguni i ko cogo di u ye ji kura bɔ baramuso ka mini ji awɔ ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ e bɛ yɛlɛma ka jɔn ten farikolo kɛnɛya n'a la ɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de kodon dɛ baramuso ye o mineral bɔ o mineraliw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o daw masɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o mineral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso i ta i ka kow ye foli ani tanni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na mankutu kɔfɛ
i n'a fɔ jɛmukan in daminɛ la an ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na an ni kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi jɛmukan na n'o ye faso jɔ kɛnɛ ye masala bɛ ka boli fɛn min kan bi o de ye cancer du sein ye o ye kuru ye min bɛ bɔ an balakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sin ta fanfɛla la degunba don ka ɲɛsin an balakaw ma o kama kalo kɛrɛnkɛrɛnnen taara diɲɛ yɛrɛ bunako kan ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ma wulikajɔ walima fɛɛrɛw bɛ se ka boloda cogo min na bana in yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ an filɛ o kalo de la n'a bɛ f'o ma nanzarakan na mois d'octobre an ye dɔgɔtɔrɔ mamadu kulubali wele ka na ale ye maa ye min ni ale bɛ ka ɲɛɲini walima ale ka dɔgɔtɔrɔya bɛnnen don cancer yɛrɛ furakɛli ma n'o ye cancer du sein ye ɲininkaliw tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ bana dɔɔnin kɔfɛ walima ninnu bɛɛ lajɛlen dɔɔnin kɔ ka bɔ yen nɔ ka se ka kunbɛn kɛ walima ka wulikajɔ kɛ an yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ cancer du sein ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw dɔgɔtɔrɔ mamadu kulubali ɲininkali tun nana da yen nɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ la alhamdulillah bana in kunbɛcogo b'a la kunbɛcogo fɔlɔ déjà an kun kan ka kuma furakɛli cogoya kan mais n bɛ min fɔ furakɛli la dɔrɔn furakɛli moyens de bɛ yen chirurgie opération ye a moyen dɔ ye chimiothérapie a moyen dɔ ye radiothérapie a moyen dɔ ye donc nin moyen ninnu bɛɛ bi Mali kɔnɔ ani bɛɛ dɔ kɛbaga bi Mali kɔnɔ bi donc o cancer du sein furakɛli a ɲɛ dɔnnen kɔfɛ k'a furakɛ o bɛ se ka sabati an fɛ Mali kɔnɔ yan a dɔnbagaw bɛ yen. O b'a yira k'a fɔ cancer mana ye sin na kuru mana ye sin na k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ opérer ni cancer don opération tɛ diyagoya la bɛɛ de. Cancer du sein normalement ni cancer kɔni fɔra opération cancer du sein na opération jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. A fanba ye cancer a fanba ye opération jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Intervention chirurgicale. Voilà. Et puis ka n'a sɔrɔ a bɛ se ka opérer fɔlɔ yɛrɛ ka furakɛli daminɛ ni opération ye o de ka fisa parce que o kɔrɔ bana dɔnna joona mais an fɛ yan nɔ ni temps y'an permettre ka kuma yɔrɔ kan an bɛna ye gɛlɛya b'o la kosɛbɛ parce que an ka banabagatɔ u tɛ na joona donc n'i ma na joona i b'a sɔrɔ hali ni opération bɛ kɛ furakɛli wɛrɛw kɔfɛ donc kunbɛcogo la donc kunbɛcogo bɛ bana in na kunbɛcogo min b'a la n'an ko ko dépistage dépistage kɔrɔ de ye ka bana dɔn k'a sɔrɔ a ma a yɛrɛ yira ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la voilà ka taa larawulili kɛ walima ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n yɛrɛ farikolo kɛcogo la bana in mɛnni na wa bana in tɛnɛ na walima a kun ɲɛsilen bɛ ma a kun ɲɛsilen tɛ voilà o ka suma an fɛ o ka suma an fɛ yen parce que kɛcogo fila de b'a la dépistage dɔ bɛ yen o y'a sɔrɔ an b'a fɔ dépistage individuel mɔgɔ yɛrɛ de bɛ wuli a yɛrɛ ma ka se dɔgɔtɔrɔ ma n nana ka na n sin cogoya lajɛ o de ka fisa o de ye laɲini ye mais cikɛ cogoya wɛrɛw bɛ yen nɔ bon jɛkulu bɛ se ka sɔrɔ a bɛ se ka bɔ jamana dɔw la tubabu jamanaw la o la programme yɛrɛ de b'olu fɛ yen voilà programme de dépistage programme national de dépistage ni muso ye san 50 sɔrɔ farajɛ la kunnafoni bɛna d'i ma k'a fɔ i kan ka taa dépistage la donc et puis autorité bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'a fɔ bon an b'a laɲini ka musow lajɛ ni yɔrɔ in na donc jama bɛ bɔ ka na an bɛ dépistage kɛ n'an b'a fɔ o ma ko dépistage de masse o campagne bɛ se ka organiser hali o bɛ se ka kɛ an fɛ yan nɔ voilà o de o cogoya fila de bɛ yen soit mɔgɔ bɛ wuli a yɛrɛ ma ka na n sin nana n sin cogoya lajɛ ou bien a jɛkulu bɛ se ka a kɛra association ye a kɛra médecin faralen ɲɔgɔn kan k'a proposer bon an b'a fɛ ka mɔgɔw dépister donc an b'a fɔ dépistage de masse donc ni min sɔrɔla o kɔnɔna na ni taamasiyɛn yera mɔgɔ min na o bɛ bila ka taa ɲɛfɛ ka taa o ka traitement tɔ bɛ kɛ cogo min na prise en charge tɔ bɛ kɛ cogo min na o bɛ ɲɛfɔ o ɲɛna o de laɲininen don donc n'o kɛra bana bɛ dɔn joona et puis a furakɛ bɛ diya voilà. Alhamdulillah bamananw ko ten ni bana ɲɛdɔnna a furakɛli ka nɔgɔn ayiwa dɔgɔtɔrɔ mamadu kulubali an bɛ don min na i ko bi cancer du sein yɛrɛ lahalaya anw ka jamana kɔnɔ a bɛ kisa jumɛn na bari nin ye bana ye min ni a degun ka bon a tɔɔrɔya kɔni ka bon kosɛbɛ ni bana in lakodɔnnen don diɲɛ jamana fɛ k'a sɔrɔ hali anw yɛrɛ ma a lakodɔn kosɛbɛ nka ni anw ka jamana ta k'a lajɛ bi a banabaatɔ yɛrɛ caman fana bɛ anw fɛ yan cancer du sein a lahalaya bɛ cogo jumɛn na Mali kɔnɔ o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ vraiment cancer du sein lahalaya Mali kɔnɔ an b'a fɔ ko nin waati na en tout cas anw kɔni faamuyali kɛ cogo min na
a ma kan sago ye kosɛbɛ voilà parce que sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛra dɔgɔtɔrɔsoba dɔ la an fɛ yan o y'a yira k'a fɔ ko cancer du sein an fɛ yan Mali la ko a diagnostic bi kɛ retard la a ka bana yɛrɛ lakodɔn a bɛ kɛ retard la bon an dun y'a fɔ ni bana kɛra retard la ni bana dɔnna retard la a fura ka gɛlɛn furakɛli bɛ gɛlɛya voilà parce que i b'a sɔrɔ an ka musow bɛ taamasiyɛn ye o sin na o sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko musow ye taamasiyɛn ye o sin na mais o ye kalo 6 fo ka se san 1 san 2 ma k'a sɔrɔ u ma na dɔgɔtɔrɔso la donc o ye gɛlɛya ye parce que bana b'u la mais u tɛna joona dɔgɔtɔrɔso la donc ni bana ma dɔn joona a furakɛli bɛ gɛlɛya voilà donc o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya filanan ye jumɛn de ye an ko ko délai ka jan délai de consultation o ka jan donc ni délai ka jan bana tɛ dɔn joona donc ni bana ma dɔn joona i b'a sɔrɔ hali furakɛli kan ka kɛ cogo min na parce que cancer du sein furakɛli la min laɲininen don ka se ka furakɛli kɛ k'a sɔrɔ sin ma tigɛ donc parce que ni cancer du sein bɛ furakɛ sin bɛ tigɛ bana in fɛ yan sin bɛ tigɛ dɛ o de ka ca anw fɛ yan hali ni étude min kɛra o y'o de yira ka sin yɛrɛ tigɛ ka bɔ yen sin bana yɛrɛ an fɛ yan nɔ Mali la bi opération ni n'a kɔni bɛ kɛ cancer du sein de kama n'i y'a ta 100 sara o 100 sara i b'a sɔrɔ 80 ka se fo 80 kɔ ma o bɛɛ sin de bɛ tigɛ parce que bana ma dɔn joona o de la ko an ka gɛlɛya fɔlɔ ye o de ye non seulement dépistage tɛ kɛ donc ni dépistage ma kɛ bana tɛ dɔn joona diagnostic précoce tɛ kɛ ni bana ma dɔn joona a bɛ na wagati min na o b'a sɔrɔ a janfara donc furakɛliw mana kɛ cogo o cogo i b'a n'i y'a ta 100 sara la i b'a sɔrɔ 80 opération na o bɛ kɛ ni sin tigɛli de ka sin bɛɛ tigɛ ka bɔ bana kɔni bɛ sin min na o bɛɛ bɛ bɔ yen ne yɛrɛ ye opération kɛ bana tun b'o tigi sin 2 la an y'a sin 2 bɛɛ tigɛ ka bɔ yen sin 2 bɛɛ tigɛra ka bɔ yen sin 2 bɛɛ bɔra yen ɲɔgɔn fɛ o ye degun ye sa dɛ voilà o ye degun ye bon o degun de bɛ an kan bi parce que n'i ye diɲɛma lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu fɛ yen tellement bana bɛ dɔn joona i b'a sɔrɔ opération bɛ kɛ kuru bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ de bɛ bɔ donc furakɛli min kan k'a dafa o bɛ kɛ k'a dafa muso b'a sin garder parce que sin nafa ka bon musolakaw fɛ nafa caman de b'a la voilà nafa caman de b'a la bon o kɔlɔlɔ b'an ka musow kan bi parce que bana ma dɔn joona ni bana ma dɔn joona a bɛ laban sin tigɛ de la. dɔgɔtɔrɔ Mahamadu Kulibali e ko o tɛ bana yɛrɛ dɔnbaliya ye anw fɛ walima a bana a gravité c'est à dire a juguya dɔnbaliya anw fɛ yan nɔ walima négligence don sawa min don wa walima bana kura ye cancer ye an ka jamana kɔnɔ wa. Cancer tɛ bana kura ye diɲɛ kɔnɔ parce que depuis au temps de l'Hippocrate depuis dans les années d'antiquité bana in a dɔnnen don bana in dɔnnen don depuis au temps de l'Hippocrate bana in dɔn depuis 1600 bana in dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ mais an ka hokumu kɔnɔna na b'a ye mɔgɔw kun ma taa bana in fan fɛ kosɛbɛ c'est pour que hali n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ minnu taara formation ka bana yɛrɛ la o man ca et puis hali n'i ye tarikuw lajɛ n'u bɛ bana in kuma fɔ u b'a fɔ k'a ka ca Europe de a ka ca Amérique ko mais ko a man ca Afrique parce que en réalité mɔgɔw ma u ci bila a ma kosɛbɛ sinon bana in a b'an fɛ yen a mɛnna. ayiwa nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na aw bɛ su fara tile kan aw bɛ nin wulikajɔ ni nin tɔpɔtɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na degun bɛ nin baara ninnu kɔnɔna na aw bɛ degun minnu sɔrɔ su fara tile kan wa fɛn min ye kuru min bɔ musow sin na ni an b'a fɔ a ma cancer du sein degun bɛ sɔrɔ degun caman bɛ sɔrɔ a baara la sa dɛ. degun b'a la en tout cas Mali contexte la degun b'a la a degun fɔlɔ ye min ye n'i ko k'an ka cancer du sein a chiffre yɛrɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka chiffre sɔrɔ k'a fɔ parce que diɲɛ kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ san 2020 ko cancer du sein ye mɔgɔ 2 ani kɔ a y'o de sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ voilà mais n'i ye Mali ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn i ka chiffre di nin cogo la parce que c'est qu'on an b'a fɔ fɛn ma ko dono voilà k'a fɔ ko jaabiw filɛ nin ye ko nin ye Mali yɛrɛ tɔgɔla jaabiw ye o sɔrɔ man nɔgɔ an fɛ yan parce que
fɛn min b'a permettre o données ka sɔrɔ n'an ko registre de cancer i b'a sɔrɔ o bi Bamakɔ dɔrɔn de donc estimation de bɛ kɛ mais an tɛ se k'a fɔ réellement cancer du sein a hakɛ ni Mali kɔnɔ a ampleur ye nin an kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn a bɛ dégâts kɛ parce que ale de ye cancer ye min bɛ fɔlɔ ka dankari kɛ muso ni la voilà o dɔnnen don donc gɛlɛya dɔ ye données ko ye gɛlɛya dɔ fana ye min ye c'est que muso banabaatɔ ninnu bɛ taa ni ka segin de kɛ kosɛbɛ parce que i b'a sɔrɔ bana a bɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ lajɛ yɔrɔ min na a bɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na a bɛ confirmer yɔrɔ min na nin si tɛ yɔrɔ kelen na i b'a sɔrɔ yɔrɔ kuma dɔw la u ka jan ɲɔgɔn na donc muso ka taama u bɛ taama ka jan kɔnɔna na donc o fana ye gɛlɛya dɔ ye i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ dɔw yɛrɛ décourager dɔw bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na b'a fɔ i ka taa lajɛli kɛ nin dɔgɔtɔrɔ fɛ yen i ka taa arajo kɛ nin fɛ yen i ka taa nin ka bu dɔ ta donc o ka jan hali musaka ko yɛrɛ bɛ se ka hali musaka ko la o ka et puis cancer musaka ka gɛlɛn a furakɛli a waribɔ de don et puis furakɛli kuntalajan de don donc o fana ye gɛlɛya dɔ ye donc pour que o gɛlɛya ninnu ka bɔ yen an ko ni centre sɔrɔla min bɛ se ka ni dɔgɔtɔrɔ ninnu fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na pour que taama jan ka bɔ banabaatɔ kan a bɛɛ ka kɛ yɔrɔ kelen na o tɛ Mali la yan fɔlɔ wa o tɛ Mali la yan fɔlɔ centre kelen tɛ yen k'a fɔ cancer du sein bɛ furakɛ yɔrɔ o tɛ yan o tɛ Mali la fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ Mamadu Kulubali moyen t'an don wa mun don wa walima faamaw ka ɲinangɔ don a ko bɛ cogo di bon o kɔni a kuma fɔli ka gɛlɛn parce que anw nana an ye formation kɛ an nana État y'an ta an bɛ baara kɛ État ye mais an ka ko dannen do la gɛlɛya kɔni bɛ yen mais k'a fɔ k'an ni autorité bi sigi ka kuma an bɛ se ka solution sɔrɔ bana in dun bana in bɛ mɔgɔ faga bi ka tɛmɛ sida kan a ka maa fata ka ca ka tɛmɛ sida kan a bi kɔlɔlɔ min se banabaatɔ ma banabaatɔ somɔgɔw ma waribɔ ko la o de ka ca ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka dɔgɔtɔrɔ Mamadu Kulubali cancer du sein n'a ye muso sɔrɔ a sin na dimi b'a la wa awɔ an y'o fɔ fɛn kɔnɔna na dimi bɛ se ka k'a la dimi douleur intensive n'a sera yɔrɔ dɔ la dimi fura minnu bɛ dimi da fura simple ni paracétamol ni tɔ ninnu n'i y'a dimi sera yɔrɔ dɔ la o tɛ se k'a da bilen donc fura dɔw de bɛ yen u b'a fɔ ko morphine o ye dimi dalanw laban de donc o de bɛ kɛ o bɛɛ ye bana ye o bɛɛ y'a gɛlɛya dɔ ye parce que i b'a sɔrɔ o morphine tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ o tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ donc dimi b'a la n'a sera niveau dɔ la vraiment dimi b'a la donc gɛlɛyaw kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko bana in opération b'a la opération kɛlaw b'a la chimiothérapeute b'a la radiothérapeute b'a la mais i b'a sɔrɔ normalement pour que ka décision yɛrɛ ta an bɛ nin traitement de kɛ o bɛɛ kan ka kɛ réunion dɔ de kɔnɔna na o réunion in kɔnɔna na n'an ko RCP réunion de concertation pluridisciplinaire mais n y'a f'i ɲɛna cogo min na an faralen tɛ ɲɔgɔn kan donc gɛlɛya b'o la alors que n'aw farala ɲɔgɔn kan ka décision ta a ka ca Ala fɛ banabaatɔ de bɛ gagner ko la kosɛbɛ i y'a faamu donc gɛlɛyaw ka ca radiothérapie fana o kelen de bɛ Mali la min n'o si traitement la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mais Mali la kelen dɔrɔn de bɛ yen machine kelen de bɛ yen a bɛ maliyɛnw furakɛ a bɛ étrangers furakɛ kuma bɛɛ a bɛ panne na et puis u bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma baara kɛ baara bɛ kɛ sɔɔni a bɛ taa panne na donc olu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye vraiment cancer du sein furakɛli la. nka a furakɛli yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ min ni Bamakɔ tɛ kelen walima a bɛɛ Bamakɔ de ye yan wa a furakɛli kɛyɔrɔ ko o fana tɛ gɛlɛya dɔ ye n'a bɛ maa min na Segu walima Mopti f'e ka na Bamakɔ yan nɔ o yɛrɛ t'a dama transport ye. oui o kɔni o b'a la dɛ o b'a la parce que pour le moment n y'a f'i ɲɛna cogo min na mɔgɔ minnu taara formation kɛ an ma caya fɔlɔ an kɔni n'i y'an ta ni opération kɛlaw ta mɔgɔ 4 de y'a kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ. N'i ye chimiothérapeute ta olu ye mɔgɔ 6 de bɛ yen sisan mais dɔw bɛ formation na radiothérapeute fana ye mɔgɔ 4 dɔw bɛ formation na mais ninnu bɛɛ de bɛ Bamakɔ yan donc région u ma se région na fɔlɔ et puis radiothérapie min n'an y'a fɔ n'a jɔyɔrɔ ka bon furakɛli la o bɛ Bamakɔ dɔrɔn de a ma se région na fɔlɔ donc bi bi in na n'i ko i bɛ cancer du sein furakɛ région na an b'a fɔ k'a ka gɛlɛn awɔ. ayiwa baro in a nafa ka bon kosɛbɛ nka i n'a fɔ jɛmukan waati la ko don baro kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la ni maa ko k'e ka bilasiralikan di nin baro kɔnɔna na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an balaka minnu sigilen don nin waati in na ka Jabaranin lajɛ n'o ye Ɲɛta TV ye. bon ne kɔni ne bɛ laɲini min kɛ an balakaw fɛ c'est que u ka sɔn dépistage ma
u ka sɔn ka taa hali ni bana t'i la ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la n nana n sin lajɛ. n nana n sin lajɛ. o ka suma anw fɛ jamana in kɔnɔ. o de laɲininen don kosɛbɛ. bon n'u y'a mɛn fana ko campagne de dépistage bɛ yɔrɔ min na. a bɛ to ka kɛ dɔgɔtɔrɔso la. a bɛ to ka kɛ yɔrɔ min na. voilà u ka gɛrɛ olu la ka se ka participer au dépiste campagne de dépistage. ni ladilikan in bɛ ka di hali an falakaw yɛrɛ fɛnɛ ma. u k'u musow bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la. justement k'an denmusow bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la. justement o fana kɔfɛ hali i yɛrɛ ka so kɔnɔ i bɛ se ka sin lajɛ n'an k'o ma ko autopalpation. i yɛrɛ k'i jɔ k'i sin lajɛ. i yɛrɛ k'i sin lajɛ ka t'i jɔ miiriwari ɲɛfɛ ka n sin lajɛ est ce que n sin cogoya yɛlɛmana wa n sin kun bɛ tan mais sisan a bɛ cogoya min na est ce que o ni kɔrɔlen ye kelen ye wa. salon ta ni ɲinan ta ye kelen ye. voilà salon san yɛrɛ ko tɛ yɛrɛ kalo o kalo de don. kalo o kalo muso kan ka maga sin na ka sin bɛɛ lajɛ sin fila bɛɛ. donc n'an ko ko autopalpation donc i bɛ sin maga k'a lajɛ. ka dogi k'a lajɛ ni kuru t'a la donc o kan ka kɛ musow fɛ kalo o kalo. donc an b'a laɲini u k'a kɛ règle kɔfɛ ni laadabɔ banna dɔw b'a fɔ tile 8 tile 10 donc o kɔfɛ muso kan ka maga sin na kalo o kalo comme ça ni fɛn bɛ yen a tɛ bali i la. donc n'an ko ko autopalpation. donc o ye musolakaw ye maintenant an ka autorité an kɔni bɛ min fɔ n'u sera ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ ka se k'an dɛmɛ ni centre ye pour que banabaatɔw ka bɔ taa ni ka segin la yɔrɔ janw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuru kelen kɔnɔ ka furakɛli kɛ o ye vraiment o ye laɲini fanba ye fɔlɔ. laɲini o kɔnɔna na radiothérapie kan ka ɲini parce que kelen de bɛ Mali kɔnɔ bi a ti bɛɛ bɔ et puis a bɛ taa panne na kuma bɛɛ donc o laɲini bɛ kɛ ka se ka moyen di dɔgɔtɔrɔw ma u ka banabaatɔw dɛmɛ ka laɲini fana kɛ parce que cancer du sein cancer yɛrɛ en général o kɛlen don ka ni banaw fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ les maladies non transmissibles alors que cancer kan ka k'a damana fɛn de ye k'a damana plan bɔ k'a damana programme bɔ donc an b'o laɲini kɛ an ka autorités fɛ n'u sera k'an dɛmɛ o la vraiment o bɛ kɛ ko ɲumanba de ni ala sɔnna ma. voilà ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka na an ka wele jaabi an ka se ka masala nin bana kofɔlen in kan n'o ye cancer du sein ye nin degun min bɛ an balakaw sɔrɔ n'a kelen don bana ye bi n'a kɛn bɛ ka diɲɛmaa kamana gan nka anw yɛrɛ fɛnɛ ka jamana kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na bana in a bɛ muso caman na muso minnu ni u b'an ka jamana kɔnɔna na n'a degun bɛ k'u sɔrɔ farikolo yɛrɛ dimi ta fanfɛla la ka taa se hali musaka minnu yɛrɛ bɛ bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko i kulubali ni ala sɔnna ma tuma ni tuma an na to ka wele bila i ma an ka se ka masala ni n'a ɲɔgɔnnaw kan bari jɛmukan kelen kɔnɔna na an tɛna se ka a bɛɛ lajɛlen walawala ni ka tila a bɛɛ lajɛlen na ka i fo ka i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka an ka wele jaabi an b'a jigiya k'a fɔ bi jɛmukan a nafa bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ an balakaw yɔrɔ wulikajɔ na kɛ an balimamusow n'an denmusow fɛ ka se dɔgɔtɔrɔso la fɛn min ye ka se ka taa sin larawulili kɛ bana in an bɛɛ lajɛlen kelen n'a bɛ se ka kisi cogo min na ni ka an tanga ka bɔ a ma n'a bɛ f'a ma ko cancer du sein n'o ye kuru ye ni degun bɛ se ka an balakaw sɔrɔ kuru in juguya kojugu sin yɛrɛ kelen bɛ se ka tigɛ a ka ja i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ cogo min na sa sin yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ musoya dun jɔyɔrɔba walima muso farikolo la sin nafa ka bon kosɛbɛ o kama wulikajɔ walima wele bɛ bila an balakaw bɛɛ lajɛlen ma u ka u hakili to nin yɔrɔ in na Mamadu Kulubali ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i bɛ pɔnse dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo i ni ce nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ masala fanba walima masala bolila fɛn min ka bi o de ye cancer du sein an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla la ala ka jamana basigi ni k'a kolo suma dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukan ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ n'o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما